kunnafoni show jabran la bago amunu bon fla dungu do maliko nani maliko khanga fuli bo bala jelen ko bala jelen to sigorol amana ke jin dugu de la mi bo kani wakati ta kuma be ani wakati be khanga ni flash ba manan kan la me hawni che aw yara ko to o sigorola bi juma juen kalo kle sabasa ba fla ani mugan fla fana damne la sa amba damne ni onga muso jekulu olu kon bora ka ka dusuma ka sayira bimbinu kon nyemne ba kon ku anga ministry musigilinu kalan ko kun ka no yare de kon madam sidibe de dowe fokata se ministry musigilinu muso ni dun hani du kan ko ka no madam kulubali wadi je funay fokata se sine damba ma olu de kon ye jekulu nyemne ka se anga ministry musigilinu kirita kun ko ka no yare de kon mamadu ka sen ko katu ka dusuma ka so ko idamba mamadu ka so kila ani ka de menyi ka keni nyangili ko mun be ka musola ka sekere ba u ya ira ka fo ko nyina san ko nana ko musola ka nani din bone na nina bona to ko mi yela alisani ka kun kan ko mambo ko bi fena be ka ke muso demsenu ka keren keren la ko bi na keren donc no yere de ko ni demseni san duru Mamadou Kasseng hale kon ya ira ka fo ko olu bena fere bela jelentege wala sa ni nyangili jugumi yere kon be ka ta musola ka sekere ko fuga sira dana ma ko mo ni yere de kon bina musola ka kante fen bela jele meke wala sa eni nyangili meka ka critique la mo fe ko o nyangulu be da o ika Mamadou Kasseng hale kon ya ira ka fo kale ka deme habe musola ko ye kuma be hani wakati be wakati no willa ka sa ale makiri kun kan ko ka ale bu deme kanto okuna foni kona alisa hamba fo ye ko musola ko u kon bole Mamadou Kasseng fe alisa u kon ukunda anga nyogon dala jawro mire nu kon taruka dusuma kasa ko to ira no be wili ko monument de la paix nu bela jalin tara fara nyogon kaysa u kon ya ira ka fo kulu kani bole ka kon be ke keren na wala sa jiem goni anga jamano kono dun ka bela jalin la somi ka keni nyangili ko mun yere bela jalin mi ka taga musola ko segre wa ko fura ka soro o nyangili ko na wala sa musola ko be dungumina anga fa ba kono ya ko odungu ka wuli ka bu kan pepu amtanga jamana nyama ka kuna fununa mi na mola doni aka fokale yere kon ni didi ka kon ye nyogon soro bi aka chakayrola nantra sraba kan kasara kun kan ko kan ambola doni aka foko on mobli mbe welo ko ben ko ni shuta mobli do re kon karla nyogona gaba khoro dura halebe muruba bugu fe wi ayira ka foko ni kar nyogona sin fesa ko matan fla o yere kon banana ko mo woro ko yere kon ta jugora keren na la ko mo kelen ko bonena nina mi ko ni kelen sa tasuma fagalo fogase on ambulance mo ko lu siran ko keneka monu yere kon bonono ndina fogata se monu banana ko bela jelenche ko kunda on akene asuka no de l'hôpital Gabriel Touré mi nambe do ke ko monu ko ni banana kala ka kene anoma mi yere fene na ala daba maka wole sirale mambe do ke kala ka bata dali no yaay nantara fintigila mo ha kuna fonina ambola doniya ka foko duanza konna na nga fintigila mo ni bamachi mo ka kar nyogona sinfe ku kon sira ka bamachi wale mo bisaba ani kelen bone anina mi nu ya ira ka fosa ko bamachi wale mo nunu ka jekulu mimbe wele ko le mirikati ba serma ko onyama danka no abu ya salamini ko kon kumbe ma bone tawla alisa nantra fintigila mo ka kuna fununa amola dona ka fo ministry musigilo no fintigila mo ka kunkan ko ani fintigila mo ko no de colonel Sadio Kamara kale kontume nyogonyela ka chakero la mina na ka chedin chama kumi fo aleni Egypte ko ka la sigidi nu ka ambassadeur hore kumeni nyogonyena no yera fene na ka chedun fene kumeni ko inkeneka ni nyogonyin bolla ko mi ka hode ka keni jenyoga mi ba onga jamana ani Egypte ko ka jamana ni nyogonche dobe se ka faraka tugamina ka jenyogoyen sisi mi ni Egypte ko ka la sigidi haya ira ka fosa ko ulukoni na ka ni jenyogoyen ka wala sa ulukon misika onga jamana deme tugamina la kana ta kun kan ko ni nyogonyin yera kon bollo de kan keren ni ala anga ministre musiglo no dugu jukoro ko ta kun kan ko ka ayra la ka fo ko lithium ale ye dugu jukoro fa ko koni yera anga dugu dola no be wulo ko gulamina ambola dona ka fo kale dugum seni mi yera koni be buguni ka o dafe mi na ayra la ka fo sa ko o bara koni bela jelem na ta kuru mu karibi anga ministre musiglo no dugu jukoro ko ta kun kan ko ka
halisa n'an tora jamana kunnafoni na an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'anw ka jamana ɲɛmaaw olu bɔra ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ minnu kɔni bɛ k'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ka kɛɲɛ ni sɛnɛko minnu bɛna daminɛ anw ka jamana kɔnɔ ɲina nka hali o la sɛnɛkɛla dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko olu ja tigɛlen don kosɛbɛ ko bawo ko ka kɛɲɛ ni lakanabaliya min yɛrɛ kɔni kɛlen don k'anw ka jamana labɔ. n'an tora finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bɛnbatiwale mɔgɔ olu kɔni kun kɛlen don k'a jadi ko dɔ wuli Bajankara ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ min o ko in kɛlɛ MINUSMA mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cɛden minnu bɛ bɔ Senegalikaw fɛ k'olu yɛrɛ kɔni wulila ka se ni ko in kan ka taa walasa ka taa fu siri a danna o hukumu kɔnɔna na o kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko kamiyon kelen o kɔni jenina ni kɛnɛ in sen kan ko bɛnbatiwale mɔgɔ yɛrɛ kɔni kun sera ka tasuma min wuli ko u sera k'o tasuma in fɛnɛ faga. n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoni la an bɛ taa Segu min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Segu kalanbaw k'olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka baarabila kɛ k'o baarabila yɛrɛ ma sɔrɔ foyi fɛ ko lɔgɔliɲɛma dɔ n'ale yɛrɛ de kɔni IFM lɔgɔliɲɛma ye k'o ka sara tigɛlen don nka kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ sa ko ni IFM ma ɲi k'a ka sara ma tigɛ dɛ k'u yɛrɛ kɔni kun kan ka ni kalanba in bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ de la ko min ko n'a ban'u ma k'o kun ne senfɛ k'u y'a ka sara tigɛ o ko in na syndicat minnu sigilen don kalanko kun kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko tant que ni cɛ in yɛrɛ kɔni k'a sara ma d'a ma k'olu yɛrɛ kɔni tɛ baara ta. halisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoni la an bɛ taa Gawo min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkuluba dɔ yɛrɛ kɔni sigira Gawukaw ka dugu la min n'o kɔni ka kɛlɛ tɛ foyi ye walasa ka se ka musolakaw dɛmɛ bingali min bɛ kɛ musolakaw kan ko o bonyali kɔni bɛ se ka dan sira la cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko nin baara in min bɛna koromokari Gawukaw fɛ yen k'a kɔni bɛna san 5 de kɛ o san 5 kɔnɔna na k'u kɔni bɛna baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn 3 kan min yɛrɛ de kɔni ye musolakaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na fo ka taa se musolakaw ka kiri a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na ani bɛn ani sabati o bɛ se ka na cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ min n'o y'a jira k'a fɔ sa ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ dɔn b'a ye Kanadakaw ka jamana ye fo ka taa se avocat sans frontières mɔgɔw ma ani cakɛda min n'o bɛ wele ko ONG consortium ko nin baara in kɔkɔrɔ dɔn b'a ye olu ye. an bɛ taa kɔkan kibaru la n'an sera kɔkan kibaru la ka kɛɲɛ ni kɛlɛ min bɛ Rusilakaw ale ni Ukrainikaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kun senfɛ kunnafoniya bɔra k'a bi ko Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛnin dɔ yɛrɛ kɔni nin bɔnɛna la ko kɛlɛ in daminɛ don cɛ fo ka se bi ma ko ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛnin nin ka to a la min yɛrɛ kɔni kɛra Ukrainikaw ka jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o bɛ wele ko Kiev. halisa n'an tora kɔkan kibaru la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Tinisikaw ka jamana ɲɛma n'o de ye Sɛdi ye ale kɔni bɔra k'a ka kiiri tigila mɔgɔ 57 bila baarabila la min n'a jira k'a fɔ k'olu kɔni ye baarabila kunna kun min yɛrɛ kɔni n'u yuruguyurugu fo ka taa se u kɔni bɛ banbaciwale mɔgɔw dɛmɛ ani banbaciwale mɔgɔw kɔ dogoli ko ni kiiri tigila mɔgɔ 57 in b'o k'u la o kun senfɛ jamana ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ fɛ k'a ka jamana ko bɛɛ lajɛlen kurakura ale ka jamana ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛlenya kan min n'a jira la k'a fɔ ko jamana fanga bɛɛ lajɛlen ko kɔni ye jamana ɲɛma tɛ jamana ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni kun y'u lasɔmi k'ale kɔni kun y'a ɲini kiiri tigila mɔgɔw fɛ k'u yɛrɛ dama k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ minnu man ɲi k'olu bɔ a la k'ale k'a lasɔmini sen fɛ ko ni nɔ ma bɔ ko la ko kun sen fɛ ale kɔni wulila ka ni ɲangili kɛ min n'a kɔni sera ka kiiri tigila mɔgɔ 57 k'olu bɔ baara la. Mali kunnafoni show jamana layabagaw ni kunnafoni dama de kun b'an bolo ka d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah bi ye juma ye an b'a fɔ Ala ka juma barika di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma k'a to sigiyɔrɔ la.